An b'a daminɛ ni lakanabaliya wale kibaruyaw ye. O kɔnɔna la an bɛ taga Bajangara. Jatigɛ walekɛlaw ye mɔgɔ caman bɔnɛ u ni na ni ka tila ka u bolofɛnw fɛnɛ tiɲɛ. An ka ni laseli lamɛn mɔgɔ fɛ min y'a laɲini ka a tɔgɔ to dugu la. Ko dugu tɔgɔ ko Benjeli. O kungo kɔnɔna dɔ bɛ yen u b'a fɔ ko Dari. Donc mɔgɔw taara ɲɔtigɛ la yen. Terroristes nana ka cɛ 2 faga. Et puis encore muso fana kun bɛ mugu ci gaz fɛn dɔ b'u bolo u bɛ gaz de fili fɔlɔ. N'u ye fili muso bɛɛ de kirinna. Dɔw u y'a cɛ ka na n'a ye dɔgɔtɔrɔso la. Donc cɛ 2 olu banna. O kun ye le 16 novembre 2024. An bɛ taa o kɔfɛ an bɛ taa dans la région de Kenje. Kunu vers 15h waati donc u taara dugu dɔ bɛ ko Dongosori. O Dongosori na o taalen u yɛlɛla dugu kɔnɔ ka taa burukiw jeni ka taa tasuma don so damadamana ka mɔgɔ kelen faga ka mɔgɔ kelen jogi. U ma se ka dugu bɛɛ jeni quoi. U bɛ se min na o y'o kɛ u bɔra. Don o don an bɛ nin de fɔ